bisimila hôtel Lafia la. Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛnsaraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa i den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologira bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen
ani yɔrɔ mun dabalen no a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun be complexe Mamadu Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛ kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadu Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la en balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum juma ye octobre kalo ale tile 3 san 2025 aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma aw ni ɲanguma maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo garisigɛ fɔlɔ o ye kɛnɛya ye ala k'o di an na aw ma ala k'an bɛɛ sutura si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman o bɛ jabaru masa fɛ ala ka o d'an ma falaye maa min e bɛ yen ko don dɔ la e t'a fɔ ko jɔn ko ala e ti maa ye e ti maanifin ye fo don dɔw la i ka jabaru masa i k'a ka masaya i k'a dɔn a ye i k'a dɔn k'i bɛ maa wɛrɛ bɛ fala ye bi malidenw dusu kasilen don sabu degun nana fara degun kan min ye sanga kɛnɛ a sigilen don bi Kulukɔrɔbakaw fɛ yen sanga kɛnɛ a sigilen don Segukaw fɛ yen min ye Asani Bari ale fana ka maaw olu fana kɛlen don ka sanga kɛnɛ sigi fala ye bi sɔgɔmada in na an da bɛna don babu mun na o ye Kucalakaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛya ye olu ye jɛkulu sigi sen kan min bɛ se ka baaraw kɛ Gawukaw fɛ yen min ye maa minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila maa 101 olu ka denmisɛnninw sera ka wolosɛbɛn o sɔrɔ u yɛrɛ ye Tumutu misiriba san 700 fala ye o baaraw bɛna kɛ cogo di Tumutuka minnu bɛ tunga fɛ olu ye fɛɛrɛ min sigi sen kan an na an da don o la min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo ye
o denfaya ɲinanta o kalifalen no an ka dugutigi la n'o ye communiste dugutigiw ka coordinateur ye n'o ye Bamako dugutigiw ka coordinateur ye Falaye u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'o ye Seydou Sangare baara mun kalifara la an n'an da don o la Falaye maa minnu ye wuli ka jɔ kɛ n'o ye parti politique kɔrɔ ɲɛmaa maa 11 olu ka kiiri ani CNT maa 2 ni ɲɔgɔn cɛ cybercriminalité la novembre kalo tile 27 o y'o dɔgɔ duman ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ a fɔ masa ko tournoi UFOA A na ala sɔnna a ma karido o bɛ daminɛ Bamako yan Mali ale ni Libéria bɛna na tulon dayɛlɛ kɛ Mamadu Konate ale kɔnɔna Falaye maa minnu b'a ko ɲɛnabɔ la n'o ye Isaka Jagite Fédération Malienne de Football tɔgɔla ani UFOA maaw u ye baro sigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ tɔn 8 minnu bɛ baara in na Falaye a bɛɛ sera Mali kɔnɔ ka ban donc n'ala sɔnna a ma min mana na bɔ o fana na an n'o d'aw tulo kan nin ye an donkan ye bi jumadonya sɔgɔmada in na Falaye ko ni fitiriwaleya ma dabila kunnadali ti ban maa maa bɛ yen k'e b'a fɛ fiyewu fininkolo a ka den wolo Falaye o den bɛ wolo min na o bɛ kɛ gari de ye bamananw ko n'a ye bilakoro su don kɔɔri foro la n'a ko a ma kasange ko n'a y'a sɔrɔ kɔmatɛkisi jɔli ko b'a kɔnɔ lahara dɛ n'o tɛ sudonnaw y'u se kɛ Falaye sɔgɔmada in na Mali AES Mali Burkina Mali Niger Abdraman Chani bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ a ye a ka kɛlɛ pankuru ta Falaye kɛlɛ pankuru don han sabula pankuru in nanzara tɔgɔ ye ko Kaza de nin ye Kaza ko ale ye a y'a ka kɛlɛ pankuru ta Falaye k'i kunda Mali kan bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ a nana cun anw fɛ yan a kunbɛra a bɔlen Mali la Falaye a taara anw sɔrɔ Burkina Faso kaw fɛ yen a bɛɛ kɛra tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 30 maaw bɛ ka mun ɲininkali kɛ ni nin voyage sugu kɛra ni nin taama sugu kɛra Falaye ɲininkali de bɛ kɛ sabula président ninnu bɛ bɔ ka min fɔ Falaye micro la ko in tɛ o ye dɛ nka journaliste minnu sɔmi ka jan minnu bɛ ko jate minɛ minnu ka donni di olu yɛrɛ fana ma bi Falaye ni président nana aw ka jamana kɔnɔ ani maa minnu bɛ na a b'olu bugunatigɛ ɲini k'u dɔn jɔn ni jɔn dalen don a kan maa ale mana bɔ yen jɔn ye maa fɔlɔ ye jɔn ye filanan ye jɔn ye sabanan ye Falaye o ye tamaseere ye kuma min ni a bɛna na o fɔ n'i ye Chani ka délégation ta k'a lajɛ Falaye a jiginnen Bamako maa min dara a kan o y'u ka jamana minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna n'o ye Modi Saliu ye ministre d'État fana don anw fana ka Asimi sigiyɔrɔ la ɲɔgɔn ye don Kulubakaw fɛ yen Falaye ni Asimi bɔra yen maa fɔlɔ min na Tengu Asimi na o ye Sadio Kamara ye o kɔrɔ ko kuma kɔni da kɔni donna kuma fɔlɔ min na o ye wolomasiri tabaw ka ko ye Falaye Burkina fana u selen ye ka an sɔrɔ yen n'i ye o fana salon kɔnɔna lajɛ i bɛ Chani ye Modi Saliu b'a kɛrɛfɛ Burkinakaw ka wolomasiri tabaw ka minisiri o fana gunnen don capitaine na Falaye walima o tɛ de aha nin kɔrɔ ko Chani nana kɛlɛko kuma de la yɔrɔ AES yɛrɛ dama kɔni ka kɛlɛko kuma kɔni tɛ o AES n'a jogo kunbɛcogo kɛlɛ Falaye kuma ye tali tiɲɛ de la ni maa minnu tun bɛ Bamako yan pankuru jigi kɛnɛ na anw kɔni kun di anw bɛ Wagadugu sabula a cunnen ani i bɛ 2 de ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ la Falaye o ye miniti 30 kɛ yan'u ka taa sabula Burkina fana président sigiyɔrɔ Falaye o fana tɔgɔ ye Kuluba han yan'u ka anw sɔrɔ yen Kuluba sabula a nana fitirimagɛn waati a bɔra Mali de la ka taa yen kuma tɛ nin si nɔfɛ Chani ko mun a ko ko AES sigilen san 1000 san 2023 san septembre kalo tile 16 Bamako yan
olu y'u ka minisiri minnu bɛ yen n'o b'olu ka jamana ɲɛmaaraw cɛ sira ɲɛnabɔ kow kunna u y'olu de bila ka na ko ka na fɛɛrɛ tigɛ hali n'o y'a sɔrɔ an t'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka an yɛrɛ lakana fala ye o de la a fɔra ko architecture de protection n'i ye AES sɛbɛn fɔlɔw lajɛ a tɔgɔ yɛrɛ de tun ye alliance Liptako Gourma fala ye Liptako Gourma in don dɔ la n daminɛna don baabu fana na o fana ye tarikuba de ye k'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ fala ye mori kitabutigiw mori walahatigiw mori minnu bɛ ko kunna jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ u ye baara dɔ kɛ Liptako Gourma na fala ye fɛn dɔw bɛ yen an t'an da don olu la o ye faamaw ka gundola kumaw ye fala ye nka moriw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana ninnu kɔnɔna na ka kɛ ni basigi ni lafiya ye minnu bɛ si ni kɔlɔsi ye minnu bɛ miiri ni jamana ye n kan bɛ olu ma n kan tɛ anw ma dɛ aha anw fayida feerelaw ko tɛ fala ye bɛɛ lajɛlen ni balo cogo don cɛw cani ko mun a ko Asimi ma an sigira don fɔlɔ minnu na an ye kuma fɔlɔ minnu fɔ o ye an k'an janto an ka jamanadenw na u n'u bolominɛw u bɛ se ka lakana cogo di a nɔgɔnin fɛ Asimi de y'a fɔ ne ɲɛna ko e yɛrɛ bɛ jɛkulu minnu kunna n'o ye wolomasiri tabaw ka jɛkulu ye o ye force spéciale ye ko n'o bɛ se ka walankata fala ye k'o don jamana saba in kɔnɔna na k'o ye fɛɛrɛ ɲuman ye nka jamana wolomasiri tabaw olu ɲɛmaaw ka baara kɛ a kan a bɛ se ka lawaleya cogo min fala ye nin y'a sɔrɔ hali Liptako Gourma fana mana fɔlɔ cani nana ka na Asimi hakili lajigi o la a y'a hakili lajigi mun fana na a ko sɛbɛnw sigilen sen kan an kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ juillet kalo tile 6 san 2024 an kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Niger Niamey mun fɔra tuguni an ko an k'an ka kɛlɛkɛcɛw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka kɛ maa 5000 ye u ka wuli ka jɔ kɛ fala ye o de kalifara o baara in o de kalifara Niger ale ni général Tchani ma baara in kalifalen Tchani ma jɛkulu mun filɛ nin ye n'o ye sɔrasi jɛkulu minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan jamana saba in tɔgɔ la u ye baaraw daminɛ n t'a dɔn ni hakili b'a la waati dɔ la ka masawulen to état major la a ye munumunu salo kɛ ni gafe dɔ ye stratégie de communication ni intervention ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ka taa yira IBE la ka bɔ yen ka taga sɛbɛn kelen ka taa yira ale général Abdramane Tchani na o kɔfɛ de u ka lajɛ taara kɛ ɲamekaw fɛ yen a yirala sa ko jɛkulu in ko k'a sigi Niger a bolodon yɔrɔ bɛna kɛ Niger donc o baara de hukumu kɔnɔna na Tchani nana ka na kɔmasegi kɛ a ka kuma kɛra mun ye a ko Asimi ma cɛdenw ye baara kɛ Modi Saliu min sigilen filɛ ani Sadio Kamara u taara ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a baara kɛra cogo di an bɛ min ɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo di fala ye kɛlɛcɛ hakɛ min kan ka bɔ jamana ninnu kɔnɔna na ka na a nana o ɲɛfɔ o senfɛ fana a y'a yira Asimi la baara in bannen kɛlɛkɛcɛ ninnu yɛrɛ jɛra mun na o fana baaraw bɛ yen o ye ɲɛmɔgɔya sigi ye sabula n'i ye sɔrɔdasiw fara ɲɔgɔn kan fala ye f'i ka ɲɛmɔgɔya ɲini u la nin jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen Mali ko komi Tchani de bɛ ka nin ko ɲɛnabɔ fala ye olu y'o bonya to a bolo n'a ye min fɔ u n'a ta o dabada ma baabu min kɛra Bamakɔ yan o y'o ye o kɔmasegi kelen o de taara kɛ capitaine IBE ye nka farankan min kɛra yan i b'a dɔn bi k'a fɔ ko AES jamanaw kɔnɔna na datugulen tɛ dɛ i bɛ AES kɔnɔ o kɔrɔ tɛ ko ne ko sisan k'i bɛ taa baara kɛ ni Israël ye ko AES jamana tɔw b'a fɔ ko ayi k'e kan'o kɛ k'e bɛ taa baara kɛ ni Allemagne ye i bɛ baara kɛ ni jamana dɔ ye aw de ka jamana kuntilenna y'o ye AES m'o datugu maa ye fala ye o de la kɔsa in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ u ka ɲɛmɔgɔw taara jɛɛrɛ kɛ Abujakaw fɛ yen Niger taara a kɛnɛ kan o ye Niger ka ko faamu cogo n'a ka baara kɛ cogo ye AES ma o datugu maa ye sabula halisa u bɛ min na f'o ma ko confédération o kɔrɔ tɛ ko jamanakuntigi kelen b'a la ko o bɛ n'o ye min fɔ k'o de bɛ kɛ jamana saba in kɔnɔna na jamana saba in k'a ta o tɛ fédération de bɛ se ka na n'o ye komi min tun bɛ Mali ni Sénégal ni Guinée ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'a cira dɔɔnin dɔɔnin fo k'a tɔ to Mali ni Sénégal ye o fana nana ci nanzaraw fɛ fala ye o de bɛ se ka o baara ɲɔgɔnna kɛ sabula o ye jamanakuntigi kelen
jamana saba bɛɛ lajɛlen ma a ta o ka dabada ma baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i n'a fɔ la faaba dɔ bɛ ɲini a bɛ taa sigi ka baara kɛ CEDEAO yɛrɛ kun kan ka kɛ o de ye nka a ma se ka ɲɛnabɔ de donc Tchani a ko sisan cɛdenw labɛnna fala ye ɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Niger ni Algérie cɛ mun bɛ yen o tɛ Mali ni Algérie cɛ bi nka Tchani ye jigisigi kumaw fɔ fala ye a ko min kɛra olu ye Mali ye min kɛ olu ye Mali ye min yira olu la Mali bɛ ka min kɛ olu ye olu tɛ se k'o sara sɔrɔ maa ni Mali tɛ se ka bila ɲɔgɔn na olu ka teriya sama n'o ye ka tila ka kɛ i n'a fɔ ɲagarilabɔ Asimi ninnu k'u hakili latigɛ o la pewu ɔ sisan i b'a dɔn jamana saba in na bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi saba in bɛɛ lajɛlen n'i ka fanga don fala ye hali adamaden fɛn dɔ bɛ yen o ka di ni fɛn bɛɛ ye maa tɛ se k'o bali maa la nka Ala kana an ta kɛ fangako ye fala ye n'i ye fangako nɛgɛ da i bɛ sɛgɛn dɛ n'e ko f'e ka kɛ président ye i bɛ sɛgɛn donc Tchani nana ka na nin kuma ninnu de fɔ ko don nataw la wulikajɔ kan ka kɛ yɔrɔ min na fala ye gundola kuma don sa nka bɛɛ lajɛlen hakilima na sɛ kulu kun jamana dɔ fuga ye fala ye cɛdenw labɛnnen don nka fiɲɛnin kelennin min b'a la bɛɛ lajɛlen taw labɛnna burukinakaw fana ka cɛdenw labɛnna dɛ nka u ka minɛnw u ye minɛn minnu san o de minɛnw ma na fɔlɔ sinon burukina maa minnu kan ka baara kɛ n'o ye kɛlɛkɛcɛw ye olu labɛnnen don nka burukina ye minɛn min commandé n'o kan ka na d'u ma fala ye o ma kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ o fɛɛrɛw bɛ ka ɲini yaasa wulikajɔ min na se sigila a ka sigi sen kan Tchani nana nin de fɔ sabula Tchani fana ka avantage ye min ye fala ye ni Tchani bɛ kuma na i kɔlɔsi dɛ ka n'a fɔ k'i bɛ taa bamanankan fɔ a kɛrɛfɛ k'i b'a kɔrɔfɔ dɛ a bɛ bamanankan mɛn a bɛ filakan mɛn a bɛ hausakan mɛn a bɛ jɛrimakan mɛn a bɛ kɔrɔbɔrɔkan mɛn a bɛ mɔsikan mɛn o sen tɛ anglais ni français ni chinois n'a tɔw la fala ye renseignement na fana an ka tiɲɛ fɔ jamanakuntigi saba in na ale fana ye spécialiste de ye renseignement na fala ye n'a ye min fɔ o ye tori tɛgɛ ye donc a y'o bilasiraliw fana di k'an ka jamanaw ka hakili to la nka nin bɛɛ lajɛlen laɲini ye mun ye dancɛ min bɛ an ni Algérie cɛ baara bɛna na kɛ o de la kosɛbɛ parce que gɔnbɛlɛfinko kuma min fɔra fala ye gɔnbɛlɛfin a bɛna na bɔ i bɛ y'a fɔ cogo min k'an k'a to yen ni maaw y'a ye u yɛrɛ n'a faamuya donc sɔgɔmada in na an tun b'a fɛ ka nin de fɔ mɔgɔw ye Tchani nakun yɛrɛ ye min ye AES force min kan ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye kɛlɛkɛcɛ maa 500 ye 5000 ye a 5000 labɛnna pewu u ye baara kɛ Nizɛrikaw fɛ yen chef d'état-major y'u ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw y'u ye Modi Saliu n'o ye Niger ministre min bɛ u ka jamana wolomasiri tabaw kunna ale taara kɛnɛ kan u sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ min na n'o y'u ka base ye k'o ye hakilila don nataw na commandant min kan ka bila a kunna o fana tɔgɔ kan ka fɔ mɔgɔw ye fala ye officiellement Bamako lajɛ min bɛna kɛ AES tɔgɔ la décembre nata in o bɛna kɛ falen lajɛ ye fala ye o lajɛ senfɛ Asimi bɛna na AES ɲɛmaaya di Ibe ma Ibe de bɛna na Asimi kɔfɛ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min baara minnu kan ka kɛ o fana kɔnɔna na yan'o cɛ Asimi yɛrɛ ye minnu kɛ banki min kan ka sigi o kuma bɛna na fɔ kɛlɛkɛcɛ ninnu ka ɲɛmaa o kuma bɛna na fɔ fɛɛrɛ minnu sigilen don passeport ko la o bɛna na dan tigɛ Asimi ye fɛn o fɛn kɛ yanni baara ka di Ibe ma o bɛɛ lajɛlen bɛna na danganimaya bɛɛ lajɛlen ka se k'o faamuya donc Tchani nakun tun ye min ye force unifiée de l'AES a kɛlɛkɛcɛw labɛnnen don bi fala ye baara u bɛ se k'a daminɛ ka kɛɲɛ ni hakilisigi ni basigi ye ani jamanaw bɛ ka min laɲini nka yan'o cɛ fala ye u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ka ban han parce que pankurun ko ani n'i nana mɔgɔ gosi Mali kɔnɔ bi ka taa Burukina i ma foyi kɛ a bɛɛ kɛra dugukolo kelen n'i ye gosili kɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Niger a bɛɛ ye dugukolo kelen donc ni Niger jamanakuntigi nka ni maa min ye a ka kuma lamɛn fala ye a ye force unifiée fɔ Bamakɔ yan hali n'a sɔrɔ a m'i sinsin a kan nka n ye taamasiyɛn minnu f'i ye n'i ye minisiri min b'a nɔfɛ n'i y'o ye i b'a dɔn k'a fɔ ko kumaw ye tali kɛ min na kosɛbɛ nin ye sɔgɔmada in na kado ye ka di AES jamanadenw ma
an bɛ ka baara kɛ n'a ye an k'an sigi falai an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kow ma nɔgɔ nin waati in na an b'a fɔ an ka ɲɛmaw ye sɔrɔdasiw bɛ baara la nka baara in a degun bɛ ka kɛ min ye nin waati in na u k'an ka poste de contrôle kɔlɔsi anw bɛ ka min jateminɛ poste de contrôle ninnu maa minnu bɛ baara k'a yɔrɔ la sɔrɔdasiw tilennen n'o jɛlen nka maa minnu b'u cɛla ye u k'u kɔlɔsi an ka dugu minnu bɛ dugutaa siraw la u ka kuma u dugudenw fɛ filanan ye mun ye tajiko in falai u ka wuli k'u jɔ u k'a lajɛ joona tajiko in kɔlɔlɔ a man ɲi maa minnu b'a fɛ k'u senkɔrɔma cɛ u bɛ se ka don ni fɛn fila min ye bi o ye basigibaliya ale ni tajiko in ye an ɲɛ bɛ min natɔ la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la wulikajɔ ka se ka kɛ kunnafoni su u kana to olu ka to yen ten k'a sɔrɔ maaw ma bɔ ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye an ɲɛ b'a la minisiriw bɛ wulikajɔ la tile fila in na sajo ye unité fila dilan kosɛbɛ ka fara tɔw kan minnu bɛ se ka na ni tajiw ye fala ye nka baara yɛrɛ ye min ye n tɛna ni n ka taji ye sajo tɛ se ka na n'o ye dɛ n ka chauffeur tɛ bouger sajo se t'o la dɛ n bɛ station datugu fo waati min ka di n ye n b'a feere waati min ka di n ye sajo se t'o la dɛ wa o lawulinkamaw caman de bɛ jamana kɔnɔ bi bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ tile fila in na an ye munumunu saloni minnu kɛ an ye min ye a sera an ka jamana ka taabolo dɔw falen tajiko la jamana yɛrɛ ka san musaka ye mun ye taji la u k'a lajɛ u ka taabolo falen n'an b'a fɛ ka lafiya fɛn dɔw bɛ yen olu ka kɛ jamana yɛrɛ ta ye ten lafiya bɛ o de la o kɔlɔsi ka di o tɛ ko juraw t'u ta kɛ dɛ juraw bɛ se k'u ta kɛ nka min ye jamana yɛrɛ nimayɔrɔw ye u k'a la u ka yɛlɛma don a la fala an ka pɔsiw fana bɔberekeni karitɔni barikoni u k'o fana wuli ka bɔ yen dɛ o tɛ pɔsiw ye dɛ aéroport n tɛ sɛgɛn a fɔli la n tɛ ɲinɛ a fɔli la u ka dɔ fara a lakanabaw n'a lakana baarakɛlaw ka minɛnw kan hali bi fala ye scanner kan ka kɛ aéroport donda la mɔbiliw kɔni bɛɛ bɛ tɛmɛ min fɛ scanner kan ka kɛ yen lakɔlɔsili kan ka bonya yen kosɛbɛ hali bi tiɲɛ don wolomasiri tabaw b'u ka baara la kosɛbɛ nka u k'u dɛmɛ ni minɛnw ye an ka poste de contrôle barikoni ninnu bɔbɔrekalani ninnu fala nin tɛ se ka maa kunbɛn dɛ barrière yɛrɛw u k'olu sigi u ka yɔrɔ ninnu dilan ka ɲɛ kosɛbɛ duguden minnu bɛ dugutaa siraw la u ka jigin u ka kumaw fɛ parce que an ye dɔ ka kumakan mɛn a ko n'olu y'a fɔ ko ni armée taara k'u bɛna olu faga n tɛ bingali laban minnu kɛra nin tile laban ninnu na poste de contrôle olu yɔrɔ kan ka lajɛ maa minnu b'u cɛman ye u k'olu lakɔlɔsi kosɛbɛ feerelikɛla ni fɛn ninnu bɛɛ tɛ feerelikɛlaw ye o an ka dugumisɛnw fana siraw fana na olu fana mɔgɔw kuma ka k'u fana fɛ nin waati in na wa fala ye min bɛ ka na ni ko juguman yɔrɔ i b'o dɔn a sisan terroriste bɛ k'a fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna ko non k'olu ni mɔgɔw tɛ sa ko u bɛ ka hinɛ sira yira an ka jamanadenw na o de ye fili ye o ye piège o ye jan de ye an kana bi o jan kɔnɔ dɛ nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye ɲɛmaaw fana ta nin yɔrɔ bɛ ala fala ye dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sitan sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda
an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ min ye denmisɛnnin maa 101 Gawokaw fɛ yen minnu n'u somɔgɔw bɛ Gawo n'u y'u sigiyɔrɔ bila olu ka wolosɛbɛnko o sera ka ɲɛnabɔ sabula i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ waati gɛlɛya minnu ni basigibaliya gɛlɛya in a y'a to maa caman bɛ yen bi olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila fala ye sɛbɛnko o gɛlɛyalen ninnu n'o ye bugunatigɛ sɛbɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛn fɔlɔ min yɛrɛ bɛ ta ka kɛ biométrie ye bi fala ye o ye wolosɛbɛn in ye o ŋaniya in sa o sigira jɛkulu fɛ a fɔ ma sa ko Alliance Mouvement Protection Assistance Humanitaire n'o ye AMOPA ye ale tako filanan hukumu kɔnɔna na sa u ni Croix-Rouge bolo di ɲɔgɔn ma baara in kɔni kɛ kun ye sa denmisɛnnin minnu filɛ nin ye u ka se ka don ekɔli la min ye u ka lakanako ye olu fana ka se ka don bɛrɛ la sɛbɛn ka se ka sɔrɔ u ye u n'u somɔgɔw baara in kɔni kɛra Gawokaw fɛ yen service technique minnu bɛ ani baɲumankɛw ni dɛmɛ baara minnu bɛ kɛ Gawo kɔnɔna na o calatigɛ jɛkulu baarakɛyɔrɔ a kɛra olu ka yɔrɔ la halisa o Gawo kelen kɔnɔna na fala ye sefa wari 1,173 o de kɔni taara ka don minɛnw na sa ka di dɔgɔtɔrɔlakaw ma Gawo ani Ansongo waleya in bɔra Car Mali yɔrɔ ale ni jɛkulu min bɛ yen n'o ye baɲumankɛtɔ Tasat ye olu de ye o musaka in bɔ ka kɛ ni Kanadakaw olu ka affaire mondiale o ye a kɛ kun ye sa yɛlɛma ka se ka don kɛnɛyako la ani kɛnɛya baarakɛlaw olu bɛ se ka minɛn ɲɛnamaw sɔrɔ cogo min na denmisɛnninlaka minnu bɛ yen ani muso minnu bɛ yen n'olu lajɔlen don baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Gawokaw ka centre de référence ale kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan Kucalakaw fɛ yen barosigi kɛra kalata sɛbɛnko kan ale ni taji gɛlɛya min ye dugutigi maa 40 kafotigiw ani kinkuntigiw olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucalakaw fɛ yen jamana ɲɛmaaw olu ɲɛkɔrɔ a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye révision électorale ye n'o ye o baara bɛ sen na sa fɔ octobre kalo tile 31 kalata sɛbɛn i tɔgɔ kan ka ye o kan u y'o fɔ dugudenw kɔni ka kamanagan kɛlen don min ye bi o ye tajiko ye k'o ye fala ye tajiko ko fo fɛɛrɛ ka ɲini a la min ye baaraw kɛcogo ye sa taji bɛ se ka sɔrɔ cogo min k'o fɛɛrɛw sigi sen kan kuma in ale kɔni ye kalo saba ye dugudenw ni dugu marabaw olu b'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ sa gouvernement maaw olu ka olu hukumu kɔnɔna na préfet kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ sa bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma fɛɛrɛ min bɛ mɛn o bɛ se ka sɔrɔ cogo min Kucala kɔnɔna na sa sifinnakaw olu ni dugudentɔnw minnu bɛ yiriwali kɛ kinw kɔnɔna na Kucala fala ye olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka latigɛlikɛ jɛkulu dɔ k'o sigi sen kan nin kalo in tile 2 o y'a yira sa ko taji sɔrɔbaliya min bɛ Kucala kɔnɔna na ko a ko bɛ se ka kɔn cogo min sabula a sera k'a fɔ ko sa ko min ye taji feere yɔrɔ dɔw ye olu bɛ sɔn ka dayɛlɛ don min ka d'u ye ni waati min ka d'u ye tile kɔnɔ dɔw fana bɛ yen olu b'a to ni jama cayara u b'a datugu k'a fɔ ko taji tɛ yen Kucalakaw ko sa k'olu kɔni bɛna jɛkulu min sigi sifinw ni dugudenw olu tɔgɔ la o na kɔlɔsili kɛ sa taji yɛrɛ a kɛcogo la sabula bi a yɛrɛ k'a fɔ min bɛ yen o kan ka dugudenw olu labɔ Gawokaw fɛ yen baara min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ kɛnɛyako la sa denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu si kɔni ma san 5 sɔrɔ o baaraw ka kɛ Gawokaw fɛ yen octobre kalo tile fɔlɔ sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye antimosine ye ale kɔni bɛ ka di sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ kalo 1 ka taa se san 5 ma baara in kɛ kun ye sa tile 4 kɔnɔna na yaasa denmisɛnninlaka ninnu bɛ se ka tanga cogo min na bana cɛjuguw ma lakana kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogo min na Gawo ale kɔnɔna na préfet ni maire olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛ kɛnɛ kan sa ka se ka denmisɛnninlakaw n'u somɔgɔw u hakili lasigi k'a jira k'a fɔ sa ko min ye Gawo kɔnɔna na nin baara ninnu k'a kɛ kun ye dugudenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min fala ye an bɛ taa cybercriminalité kɔnɔ Bamakɔ yan kunun ko bɔgɔ jeninen kan min ye cybercriminalité ye ale ka baara min tun bɛ yen o tun bɛ tali kɛ mun na sa o ye k'a fɔ parti politique ɲɛmaaw olu de kɔni ye plainte don maaw contre la fala ye n'o ye CNT maa 2 ye maa minnu bɛ sa n'olu ye parti politique maaw ye u ko k'olu tun y'u ka laɲini kɛ ka ɲɛsin Mamari Bitɔn Kulubali ma ale ni Mulayi Keyita ko k'u wele ka na ko k'u kiiri kɛra taa tɛmɛnɛ sisi tɛ bɔ min ye cybercriminalité a ma se ka foyi wɛrɛ sɔrɔ ka fɔ olu ye u y'a yira sa ko sariya b'u yamaruya u ka taa n'u ye citation directe la n'o o ye procureur ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka taa n'u ye kiiri kan fala ye maa minnu ye sɛbɛn don sa a ma fɔlɔ parti politique kɔrɔ ɲɛma o ye Amadu Koyita ye filanan Amadu Koyita ale ye PS Yelenkura o ɲɛma t'ale ye PS Yelenkura n'o parti politique cira Koyita ale ye o ɲɛma ye ale ye sɛbɛn don u ye Koyita yɛrɛ bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen kɛ nominali sɛbɛn kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ k'a sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen don Bamako ma parti politique kɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko parti socialiste Yelenkura
o ɲɛma de Amadu Koyita ye ale sɛbɛn don yaasa mun ye mula ye olu bɛ se ka lamɛn cogo min Amadu Koyita kɛrɛfɛ Badara Alioune Berté ni ale Asma CFP ɲɛma dangan filanan ye n'o ye Berté ale Asma CFP ale ye ɲɛma dangan fɔlɔ ye ale fana bɛ parti politique ɲɛmaw la minnu ye nɔminɛli sɛbɛn don ka ɲɛsin ni maa fila ma Bayisa Kone ale ye sifin ye parti politique min bɛ sa n'o a bɛ fɔ ma sa ko VNDA ale ye o ɲɛma dangan fɔlɔ fana ye ale fana bɛ maaw la parti politique ɲɛma kɔrɔw la minnu ye laɲini kɛ ko ka ni maa ninnu ko k'u ka kiiri kɛ maa naaninan min b'a la Falaye o ye Modibo Sumare ye parti min bɛ ni a bɛ fɔ ma ko AFD parti politique min tun bɛ sa n'o ye Alliance des Forces Démocratiques ye AFD Modibo Sumare ale de tun ye o ɲɛma ye n'o parti in fana cira Falaye maa duurunan min bɛ a la n'o ye nɔminɛli kuma in fɔ fana o ye Umar Ibrahim Touré Umar Ibrahim Touré ale ye Gundamuka ye parti politique min bɛ sa n'a bɛ fɔ ma sa ko parti Alliance pour la République APR Umar Ibrahim Touré ministre kɔrɔ don kɛnɛya ministre a y'o k'an ka jamana kɔnɔ yan a ye ministre délégué fana kɛ ka tɛmɛ ale fana bɛ parti politique la minnu ye sɛbɛn don ko ka maa ninnu nɔ minɛ Falaye maa wɛrɛ min bɛ yen n'o b'a la n'o ye parti politique ɲɛma ye parti arama ɲɛma o ye Paul Ismaël Boro ye Paul Ismaël Boro ale ye parti arama n'o cira ka bɔ yen ale ye o parti ɲɛmaaba ye ale fana bɛ maaw la politique maaw la minnu ko ka mula ye ninnu wele ka taa n'u ye bɔgɔ jeninen kan an kɔrɔkɛ Bajangaraka ka dangele dugutigi den a fana b'a la han nun Togo parti ISR o fana ɲɛma ye ale fana ko ka maa ninnu wele ka taa n'u ye bɔgɔ jeninen kan ko ka t'u ɲininka o dalakan na ka kɛ n'u ka fɔtaw ye Falaye nun Togo kɔfɛ Sama Kulubali parti Nɛma o ɲɛma ye ale ye parti politique min fana cira i n'a fɔ a tɔw bɛɛ lajɛlen Sama Kulubali ale fana ye sɛbɛn donbaw fɛ k'a yira sa ko nin maa ninnu kan ka wele bɔgɔ jeninen kan Falaye maa wɛrɛ min bɛ yen o ye Elhadji Baba Aidara n'aw b'a wele ko Sandi Tumbutuka don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Maɲanbugu ma Falaye Maɲanbugu yan ale ye parti min bɛ yen sa n'o ye RDA Mali o parti o secrétaire ye ale tun bɛ o ko kunna ale fana ko ka nɔminɛli kɛ koyi ka kɛ n burankɛ don Falaye ale ye n burankɛ Tumbutuka ale fa de kɛra Modibo Keyita ka tile la Assemblée nationale président fɔlɔ ye n'o ye Mamani Alassane ye an b'ale wele Sani Mahamani de Sato cɛ tɛ yan ni ne ye Sato cɛ ye o n ko kow bɛ kow kɔnɔ Falaye anw burannakaw ka ca dɛ n'an bɔra Sandi la belebele fana b'a la han Yaya Sangare Adema secrétaire général a ye ministriya kɛ an ka jamana kɔnɔ ka députéya kɛ Falaye Yanfoyilakaw ka dangele Yaya ale fana bɛ a la i ɲɛ b'an ka IRTEL la Yaya ye IRTEL président kɛ ka tɛmɛ kunnafonidila don dɛ Yaya tɛmɛnen kɔfɛ maa min bɛ yen o ye Yusu Jawara ye Musa Mara ka parti o ɲɛma de ye ale ye n'o ye parti yɛlɛma ye min cira o ɲɛma ye ale ye walayi ni maa 11 olu de kɔni wakili don Maître Muntaka Tall la Alassane Diallo la Mamadu Ismaël Konate n'o ye n kɔrɔkɛ ye Puruti u y'ale fana wele sa ko ale ka fara u ka nin ko in na Falaye yaasa cogo min na u bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na ka se ka baara kɛ ninnu ka suladon yɔrɔw olu ye Banangabugu ye quartier du Fleuve ale ni so min tɔgɔ dalen don Aminata Keyita la Burukasubugukaw fɛ Kulubilenni na suladonbaga ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye maa min ye o ye Maître Muntaka Tall ye k'u taara ni bataki ye u y'a di maa min ma ka taa d'u ma i b'o dɔn wa o ye Isse Sori Ibrahima ye ale de kɔni n'a bɛ cour d'appel la yan ale de taara sɛbɛn di Mulayi ma ka taa di Bitɔn ma ka tila ka taa n'a ye cybercriminalité la k'u welelen kun don kunun ko kiiri ale kɛnɛ ka Falaye kiiri kɛnɛ ka sa baabuw de nana daminɛ ka kumaw tibitaba ka taa n'a ye ka taa tɛ segin u y'a yira sa ko min ye maa 11 ye n'o ye parti politique ɲɛmaa maa 11 ye Falaye k'u bɛɛ lajɛlen ka 100,000 sara o ye consignation ye o bɛ bɛn $500,000 ani 100,000 ma o k'o sara yanni kiiri don cɛ kiiri min kan ka kɛ n'o o bɛ sigi sen kan novembre kalo nata tile 27 donc ko n'u ye agent de consignation ye a kuma martaba bonyana Muntaka Tall ale yɛrɛ bataki kɛ ko in sen fɛ ka ɲɛfɔli kɛ sa kiiri minnu tun bɛ yen n'o ye Musa Mara ta ye
n'o fana o jaabi bilalen no octobre kalo tile 27 la sariya sun ye a yiralu mun la fana k'u tɛ se k'u ka kiiriw tigɛ ka bɛn ni parti politique cili ye a y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa k'u na to n'a ye cour d'appel la a y'a yira sa k'u kɔni ka laɲini ye min ye k'o sɔrɔla olu b'a fɛ de ka sariya sunba ani baara minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ani sariya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ maître Muntaka Tall ko k'olu ma dɛsɛ dɛ fala ye o nimisi wasalenba don wa ko fana ko ni ala sɔnna ma ko n'an bɛ taa k'an bɛ se maître Muntaka Tall avocat ka ɲɛma nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na CNT ni ala sɔnna ma olu ka baara bɛna na wuli fala ye min ye CNT ye a bɛ fɔ ma sa ko session budgétaire n'o ye musaka session ye a bɛ daminɛ ntɛnɛn nata ye n'o ye octobre kalo tile 6 ye tile 70 baara in a kan k'a to sa san wɛrɛ musaka n'o ye san 2026 musaka ye sariya bɛ mun fɔ u ka se ka baara kɛ ni o ye yɛlɛmaba minnu yɛrɛ fana bɛ yen ka kɛ ni jamana yɛrɛ taabolo ye ani sariyakisɛ minnu bɛ yen ni président n'a ka gouvernement maaw y'olu ta ordonnance la u bɛ na n'olu fana ye session daminɛli in kɔnɔna na u ka se ka baara kɛ a la ko min ye ko ɲaminɛ daminɛ sariya in ye k'a fɔ ko daminɛ baara in ye o hukumu kɔnɔna na sa docteur Ousmane Buguma ale na bɔ Burkinakaw fɛ olu fana ka furancɛla fanga o CNT ɲɛmaa ale n'o ye ALT ye ale kan ka na min ye docteur Mamudu Aruna Jingare ye conseil consultatif de la refondation Nigerkaw fɛ yen CNT ɲɔgɔnna min bɛ yen o fana kan ka na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na dantigɛli kɛ yanni Maliki Jawo n'o ye général de corps d'armée ale k'a ka dantigɛli kɛ ntɛnɛn don ni ala sɔnna ma fɛn fɛn mana bɔ a kɛnɛ na sa lansara waati do fala ye an na o da maaw olu tulo kan Prytanée militaire wasa don denmisɛn minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲamada ye olu tɔgɔla don tun bɛ Prytanée kɔnɔ kununko fala ye ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général de division Ablaye Mayiga ye premier ministre ale kɛrɛfɛ sa ministre Sadio Kamara général de corps d'armée ale tun bɛ yen gouvernement ministre maa caman fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye Prytanée militaire katikaw fɛ yen u ni maa minnu bɛ baara kɛ olu fana tun bɛ yen Prytanée ale lakodɔnna a ka kalan kɛcogo ɲuman na denmisɛnnin 700 kalandenw na olu de b'a fɛ yen jamana 12 farafinna jamanaw la olu fana ka denmisɛnninlakaw bɛ kalan kɛ Prytanée militaire ale kɔnɔna na Mali sini ani jamanaw sini wolomasiri tabaw ka gun ka sa o kalankɛyɔrɔba don u ka ɲɛma n'o ye colonel Cheikh Hamala Bayala ye ale y'u ka san tɛmɛnen baara ɲɛfɔ fala ye u ka denmisɛnnin minnu bɛ sa n'olu ye kalan kɛ u fɛ yen k'u ye jaabi ɲumanw sɔrɔ koyi brevet de préparation ka taa kɛ sanayɛlɛ kalanso la sa 100 sira la u ye 100 ta ye taw min ye defu fana ye 100 sira la u ye 100 ta ye baki 91 100 kan u y'o sɔrɔ yen denmisɛnnin dɔw olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la min ye kalanso in ye sa musomaninw siyɔrɔ n'olu ka dɔrɔtari ye k'u y'o dilan fɛn min ka go ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye n'o ye siyansi ye fala ye u y'o scientifique ye fana o fana laboratoire u y'o fana lakurakuraya o robotiki n'o ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa ka se ka baara kɛ k'u y'o fana yɔrɔ kura dilan ka taa fara farikolo ɲɛnajɛ gymnastique ale n'a tɔw bɛɛ lajɛlen min ye colonel Bayala ye ko foli ni tanu ko k'o kɛ premier ministre ye a y'u dɛmɛ ekɔlidenw ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen hukumu kɔnɔna na moto jakarta 5 a y'o di ordinateur 10 ani maɲɔgɔnlɔnfɛnw k'olu fana fara a kan a ko sa ko min ye prix d'honneur min kan ka di Maɲuma ma premier ministre ka moto kelen bɛ o la Maɲuma ale yɛrɛ fana b'i ka fɛn na ko ye science exacte fala ye e ni nin kɔni mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɔni a tubabukan tɛ bɔ foyi fɛ Maɲuma ko ale bɛ science exacte la moto dira ale ma ani donbolo wɛrɛw min ye minɛnw ye sa denmisɛnnin tɔ minnu bɛ yen n'olu fana kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmandaw ye donbolo kɛra olu ye ɲinan san kɔnɔna na ko ka kalan ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo min ye waleɲumandɔn sɛbɛn ye sa n'o ye attestation ye u y'o fana di denmisɛnnin tɔw ma minnu ye sira ka baara kɛ karamɔgɔw olu fana ye donbolo sɔrɔ ani o dɛmɛbagaw fala ye ka bɛɛ lajɛlen la nisɔndiya don in kɔnɔna na premier ministre a ye jamanakuntigi ka folikan ta ka ɲɛsin u ma ministre n'o ye général de corps d'armée Sadio ye k'a fo koyi ko sabula Prytanée a b'ale de ka yamaruya kɔnɔna na jaabi ɲuman min bɛ ka sɔrɔ bi a ka timinandiya n'a ka wulikajɔ o don fala ye sa ko k'a bɛ Prytanée kɔni sigira sen kan nin waati laban in na ni kura fiyɛlen don a la baara kɛcogo ɲuman na a tɛ taa ni dɔ ye Segu Prytanée Segu fana fɔ ka di dɛ Prytanée militaire de Segu Prytanée militaire de Kati o fɔ ka di ka i b'a an kɔnɔ dɔɔnin olu k'u jɔ ridonin kɔfɛ k'an lajɛ fɔlɔ n'an ye ni Segu ye Prytanée Kati da san min ka i bi dayɛlɛ o y'an ba ka dugu ye yen bi dayɛlɛ marakaw fana kana presse marakaw fana ta bi dayɛlɛ n mamuso ye maraka ye olu fana bi dɔ sɔrɔ a la fala ye
ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo tako 30nan denbajala o tara ka da an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma n'o ye Seydou Sangare baaraw kɔni bɛna daminɛ sa min ye cɛkɔrɔba ye a yɛrɛ kɔni hakilila tigɛra ko ni Ala sɔnna ma nin sen ta bɛ da tariku la Fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ale filɛ nin ye dugutigi a ka ko ka nɔgɔn kojugu ale yɛrɛ de adamadenya yɛrɛ de kɔni ye ale taalan yɛrɛ ye maanifin yɛrɛ o de ka bon ale bolo ni fɛn bɛɛ ye donc an b'a fɔ baara in Ala k'a kɛcogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye Fala ye maliden minnu bɛ Canada olu ko k'u bɛna 22 ɲɛnajɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na olu ka 22 bilara octobre kalo a tile 4 tɛ de an ka taa Canada an ka lamɛn u yɛrɛ da Nun Dunbiya a n'a ka président u fila bɛɛ ye kuma fɔ nka an ka daminɛ ni Nun Dunbiya ye. Bonjour, chers membres de la communauté. Je me nomme Nouhoum Doumbia, vice-président de l'Union des Maliens du Canada, UMC. À l'occasion de la célébration de la fête de l'indépendance de notre cher pays, le Mali, nous avons l'immense plaisir d'inviter l'ensemble de la communauté malienne vivant au Canada à une grande soirée festive et culturelle. Cet événement aura lieu le samedi 4 octobre à partir de 16h à Longueuil, tout près de Montréal. Cette rencontre sera non seulement une célébration de notre indépendance, mais aussi un moment de réflexion, de partage des fiertés nationales. Au programme de la soirée, 2 conférences de haut niveau portant sur les sujets majeurs. La première conférence s'intitule « Le Mali, l'AES et ses défis ». Et la deuxième, l'équité entre hommes et femmes, un enjeu de développement, une découverte de notre gastronomie malienne dans le cadre de l'année de la culture 2025 annoncée par les autorités du Mali. La diaspora se mobilise pour faire rayonner les saveurs et la richesse culinaire de notre pays. Et pour clôturer la soirée en beauté, une prestation artistique exceptionnelle avec 2 de nos artistes de grand talent, Iba Diabaté et Djeli Tapa, qui nous offriront un spectacle inoubliable. Nous espérons vous voir nombreux pour célébrer l'ensemble de nos valeurs et de notre culture, notre unité, et pour faire entendre haut et fort la voix du Mali au Canada et à travers le monde. Merci à toutes et à tous pour votre engagement et votre présence. Je vous remercie. Bonjour à toutes, bonjour à tous. Mon nom est Sori Bama Fofana. Je suis le président du bureau exécutif de l'Union des Maliens du Canada. L'Union des Maliens du Canada est une association qui vise à unir tous les Maliens vivant au Canada. Dans le cadre de nos activités et en partenariat avec le mouvement des jardins et Diaspora Action, nous allons célébrer le samedi 4 octobre 2025 au 2151 rue Saint-Georges à Longueuil la fête de l'indépendance de notre pays. Avec Madame Touré Mimi Keïta comme marraine de l'événement, il y aura 2 conférences. La première sera animée par Ibrahima Sidibé Pommier avec comme thème les défis de l'AES dans un monde tourmenté. La deuxième sera animée par Pumbaba avec comme thème équité homme-femme. Pour joindre l'utile à l'agréable, nous terminerons la soirée par un dîner suivi d'une prestation artistique animée par le duo Iba Diabaté et Djeli Tapa. Ainsi, la communauté amis et sympathisants marquons cette journée avec gratitude pour les sacrifices des pères de l'indépendance et les efforts des leaders de l'AES. Je vous remercie et à samedi. Fala ye indépendance fête ka kɛ video conférence la a bɛna kɛ sen jani sanfɛ comme anw ma wele nu ni Fofana a b'a video conférence min kɛ a b'a fana bila ka na jani na a b'a a zoom tɛ yan o b'a zoom fɛn cɛ an ma an fana b'a suit a directement na an bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ samedi don
ni ala sɔnna a ma fala ye union in ale ye maliyɛn minnu bɛ yen ni olu kuntilennaw ye kelen ye n'u bɛ fɛ baara yɛrɛ ka se ka kɛ ka maliyɛnw yɛrɛ nafa olu y'a sigi o de kama bi u ka 22 u y'a bila na sabula maa caman tun bɛ congé la et puis i b'i sigiyɔrɔ jamana fana jateminɛ yaasa a bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na o de la u y'a bila samedi le 4 la yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ nu ani a tɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra fo nɛnɛba kɔrɔ kanadakaw fɛ ani otawa an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ tumutu ni olu ye tumutu n'a kanuba n'a lafasabaw ye ani tumutu ka den minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la n'olu ye sigilen don tumutu cercle yɛrɛ ka yiriwaliko hukumu kɔnɔna na fala ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye tumutu misiriba ye n'o ye jingare bɛri ye ale san 700 o sɔrɔla min ye tumutukadenw ye u ko sa ko tɔn in a jɛra n'a ye k'a fɔ ko ka ko in bɛɛ lajɛlen bila Général Asimi ale ka ko yamaruya o hukumu kɔnɔna na tumutu tɛ bi dugu ye min ye UNESCO ye ale tumutu misiriba in lakodɔn k'a kɛ sobaw ye minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'u jɔlen don bɔgɔ la n'u ɲɔgɔnna ka dɔgɔ jenita kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ ale de ye filanan ye fala ye min ye ka se ka o tiɲɛ min tora ye hakilina tiɲɛ seko ni dɔnko tiɲɛ ani diinɛ tiɲɛ ka se k'o matarafa fo ka na se nin waati ma u ko k'a ka kansa bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama ko tumutu misiriba a ye san 700 sɔrɔ fala ye o ti san kelen ye dɛ misiriba in jɔyɔrɔ misiriba in ye baara min kɛ bɛn ni kelenya ni diinɛ ko ta nasira fɛ misiriba in ye fɛn minnu sigi sen kan tumutu cɛ n'a muso ni denmisɛnw a ye furu minnu dilan a ye kalali minnu kɛ a n'a jɔyɔrɔba min bɛ yen bi hali bi tumutu kɔnɔna na k'o tariku o kan ka ɲɛfɔ maaw ye o la sa baro sigi bɛna kɛ o ko kan ka ko ɲɛbila baaraw kɛ o kɔfɛ sa min ye octobre kalo tile 12 ye n'o bɛ bɛn dimanche nata kunɲɔgɔn ma fala ye k'an bɛɛ ka taa tumutu misiri munni na nka misiri mun min filɛ nin ye ayiwa fala ye tumutu kɔni ale ni jamana fan dɔw tɛ kelen ye dɛ yen masɔnw de bɛ yen minnu b'a baara kɛ anw kɔni bɛ kɛ bɔgɔnɔnna de ye duguma ka ca ka d'olu ma sanfɛ olu de bɛ munni kɛ a kan ka mun cogo min bolo kan ka dayɛlɛ yɔrɔ min ani bolo kan ka datugu yɔrɔ min ni y'anw bila la an b'a bɛɛ ɲagami misiri ninnu tɛ bi misiri ye kalankanw fana bɛ k'a la kala ye nin ni misiri mun tɔ tɛ kelen ye dɛ sura an bɛ kalan na n'i ma kalan i tɛ se k'a fɔ tumutu minnu bɛ o baara kɛ n'u ka baara don kabini san 700 olu fana tiɲɛtabaw fala ye olu bɛna misiri munni kɛ anw kɔni bɛ to duguma an bɛ bɔgɔ cɛ k'a d'u ma ye bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don conférence ba fana bɛna sigi misiriba in yɛrɛ a san 700 nana cogo di o ko ɲɛmaaya kɔni talen ka di sa an yɛrɛ terikɛ ma n'o ye contrôleur principal de police Bakun Kante ni ale yɛrɛ ye Tɔnbukutu gouverneur ye bi tumutukaw kɔni sa k'aw ma yɔrɔ o yɔrɔ an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri yaasa an ka misiriba in a san 700 fala ye a kana kɛ ɲɛnajɛ denni ye maa maa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ŋaniya ɲuman i k'o ɲɛsin baara in ma a ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na jɛkulu n'o o ye tumutukadenw olu ka jɛkulu ye tumutu cercle yiriwali olu de bɛ ka baara in kɛ fala ye min ye conseil régional président ye sa Zim an b'ale fana fo monsieur le maire o t'an yɛrɛ journaliste ɲɔgɔn ye sa wa ye atandina an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn aw ka cɛ ni trop c'est trop Tɔnbukutu Ibe a fana bɛ maire délégation spéciale a bɛ délégation spéciale la o awɔ a ɲɛna o fala ye ko min ye samatagasɛgɛ mankanw ye olu ka dege karamɔgɔ n'o ye Dɛnba Mamadu Tarawele ko bi ale bɛna n'a ka liste bɔ k'a bin UFOA i b'a dɔn k'a fɔ ko kununko o ko ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo cɛmaninw fan fɛ olu ka baara min kɛ sa n'o ye ɲɛbila ndolantan ye ka taa kan nata in na o si minnu ye o denmisɛnninw ye k'ale bɛna o conférence de presse kɛ bi 15h ni ala sɔnna ma k'a ka liste bɔ k'a bin denmisɛnnin minnu welelen don donc dugu tɔ fɛn fɛn bɛ fala ye u bɛɛ lajɛlen sera an ka jamana kɔnɔ Isaka Jakite ni ale yɛrɛ ye ko ɲɛnabɔbaa ye fédération malienne de football tɔgɔ la ani UFOA mɔgɔw ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan kununko ko ni ala sɔnna ma match d'ouverture o ye kari ye Mamadu Konate la Mali Libéria o de bɛna tulon dayɛlɛ tulon tɔ sa o bɛna kɛ Mali ale ndulati kɛnɛ minnu na o ye Wɛnzɛn Kulubali o ndulati terrain ye n'o filɛ nin ye lycée Askia kɛrɛfɛ sabanan o ye Kulukorokaw ka Jara H o ye ale kɔnɔna ye fala ye o yɛrɛ b'a to sa an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen Kulukoroba dugutigi ni o ye Jibril Jara ye ala y'a ka kalifa minɛ a la kununko CNT tɔnden kun don min ye Maliki Jaw ye général de corps d'armée
ale ko sa ko k'a da tɔnde ani maliden bɛ tulo kan ko min y'u jɛ ɲɔgɔn u baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye honorable Jibril Jara ye k'ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo k'a si to san 81 na janaja kɔni bilalen no sa sibiri nata la ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ Kulukɔrɔbakaw fɛ yen Fala ye Kulukɔrɔba dugutigi de ye nin Jara do dɛ ka bɔ Segu fo Kulukɔrɔ maa min do fana bila maa tɛ dɛ a y'a seko bɛɛ kɛ ale kɔni kabi ala k'a da faso baara fo ka taa se a ka don laban ma an bɛ dugawu kɛ sa Jarakɛ n'o ye Jibril Jara ye ala k'a da yɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jami ma ala k'o nɔgɔya maa wɛrɛ min bɛ yen ni an y'o ka fatuliko kuma mɛn ka bɔ a ka somaw yɔrɔ Fala ye o ye maître Assane Bari sɔrɔdonbaga do fɔlɔ min ye avocat belebele do an ka jamana kɔnɔ a dɔnna fo k'a dɔn ala kari Assane Bari politikima fana do wa a ka kabila n'a ka denbayaw a y'a cɛsiri olu ye fo ka taa se a ka don laban ma Mali ye ATT tile la u ye a kɛ lasigiden ye Laginɛkaw fana fɛ yen Fala ye a y'o baara fana kɛ maliyɛn minnu bɛ yen u y'a ma seere sabula waati an yɛrɛ sɔrɔ Laginɛ ye a y'o baara kɛ fo ka taa se a ka baaraw banni ma a ka segin ka na jamana kɔnɔ a ka avocat baaraw ka segin ka na olu kɛ hali kɔsa in na furugufurugu dɔ kun wulila ale de ye a sonaldonni baaraw kɛ yaasa a ko bɛ se ka dafa ka cogo min wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ ni kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na u ka kabila kɔnɔna na Assane Bari a y'o baara kɛ an bɛ dugawu kɛ sa maître Bari ala k'a da yɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya Fala ye Segu belebele Segukaw ɲɛjɔyɔrɔ hali bi sɔgɔmada in na fajiri la an ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen u bɛ ATT bugu la n'o ye Minuit logement ye u ni kasi de nana Ablaye Jara ko nin de ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka yɔrɔ la Minuit logement na Segu kɔni kuma tɛ Segu i bɛ se k'a fɔ ko e kɔni ma deli ka jalili y'i ɲɛ na o bɛ se ka faamu nka i m'a tɔgɔ mɛn Segu ka o tɛ yen a ye min kɛ Segu ye ala k'a sara alijinɛ ye an balimakɛ n'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Jawara ye ale ye 2 sɔrɔ a kan Jalil Fala a ye wasadenya fana kɛ koyi députéya Jalil ninnu ka campagne ɲɔgɔnna ma kɛ Segu awɔ politikima kun tɛ dɛ nka politikimaw taara a nɔfɛ de Fala ye maa min t'i ci n'i y'o sɔrɔ i ka liste kan i ma tila politikimɔgɔw b'o de fɛ o an ka taa Jawara fan fɛ ale ye min sɔrɔ an k'o lamɛn Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la hawla wa la quwwata illa billahil alil azim an balma asilamaw assalamu alaikum Allahu akbar an ka shirifukɛ Sharif Abdul Jalil Haidara Allahu akbar an balma asilamaw bi alamusaduyaba in na n'o bɛnna octobre kalo tile 2 ma le 2 octobre 2025 an ka shirifukɛ Sharif Abdul Jalil Haidara bi a ye seli fana seli Segu ka wuli k'a b'a kunda ka na Bamakɔ an balimaw ka bɔ Segu ka na Bamakɔ Allahu akbar a k'a dɔn k'a fɔ Sharif Abdul Jalil Haidara ale y'a ka kalifa minɛ Allahu akbar an balimaw kunnafoni fɔlɔ minnu bɛ yen k'a fɔ n'an y'o sɔrɔ Sharif Abdul Jalil Haidara a wulila bi alamusaduyaba in na le 2 août 2025 ka bɔ Segu k'a bɛna Bamakɔ seli fana selilen kɔfɛ Segu sira la Kɔnɔbugu masurunya la an balima silamɛw a ka dɔn k'a fɔ banbagaciw u ye mugu ci mobili la kisɛ ye sirifikɛ sɔrɔ Sharif Abdul Jalil Haidara a fatura inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an bɛɛ ye ala ta ye wa an bɛɛ bɛ segin ka taa ala ma an balimaw nin kibaruya de bɛ yen bi dɛ kibaruya in man di an b'a ɲini aw fɛ a ye dugawu don kɛ an ka sirifukɛ ye Sharif Abdul Jalil Haidara a k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ seguka ye a dogolen tɛ a ye Segu députéya kɛ san caman ale tun ye député Segu Sheikh Mansour Haidara Segu Haidara la du a k'a dɔn k'a fɔ o ye duba ye o denkɛ yɛrɛ ye Sharif Abdul Jalil Haidara ye an balimaw
latigɛ bolila ka bi dɛ alamusadoyaba in na le 2 octobre 2025 bi alamusadoya in na seli fana a y'o seli segu k'a b'i kunda ka na bamakɔ a ye bamakɔ sira ta an balimaw kɔnɔbugu fanfɛlaw la an y'a mɛn k'a fɔ ko u ye mugu ci a ka mobili la mugu cilen mobili la sa kisɛ ye abdul jalil haidara sɔrɔ a fatura an balimaw a ye dugawu don kɛ sigifukɛ ye ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma ala k'a dayɔrɔ nɛɛma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la hawla wa la quwwata illa billahi alil azim. An ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a dogolen t'a si la jamana bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ a bɛ difficulté kɔnɔ jamana ala ka se k'a bɔ ala ka jamana bɔ ala ka jamanadenw don da kelen fɛ ala k'u bɔ da kelen. Fala ye an ye kibaruya min sɔrɔ ni ala sɔnna a ma kari don o bɛ kɛ Jalil ka janaja ye Segu an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti minna ala k'o nɔgɔya an n'an bɛ taa jɛmi ala k'o nɔgɔya ala ka maa saba bɛɛ lajɛlen ni maa fatura n'o ye silamɛ ye ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya bi jumadonyaba in o lahɔrɔma kama k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i Keyita ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kaɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ tile hɛrɛ sababu ɲuman ala k'a k'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala k'a tile hɛrɛ caya. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17